folbe an lajabaga bela jele bi kibara mbamolo kada ulokan gawo aéroport konala avion bindo senfe mafla ulubonela unina kibara msirama ulukonne ayire gafo ko mali finitigu uluka avion do ko okoni botola mission do la ni o mission ko ni dabola de mere kama ka nyasi duguduma ko ni avion ko nana binga o aéroport konala ka wala dona gafo ko ma wara ko kunte avion ko ni abora avion bolla erela Oga avion be bi watimna o koni kala ka soro avion barakela do o era kon fene be dugmala la ka se ka avion jatemne ka wala dona ka fo ko o mai o koni bolela anina ka fara avion bolla ereka waka wala dona ka fo ko ni avion koni bina romna ko mo mun koni kunga suru yena ko akasara koni sera ulubela jele masabla ayre la ka fo ko mo tanwere ulu koni jogina ni ka awla dona ka fo ko ma shegi yere koni mala ulu finitiguye ko wa o finitigi nu yere fenela ma fla bala ulu koni jogina kosobe ni avion ale bini ukumun konala mali finitigu ulu ka kuna fon la seso ni oye dirpae o nyama ni oye colonel Suleiman Dambele ule communiqué doke wala sa ka sega mo ko kuna fonia ni avion bi ale ko ni ke chugaka ka wala dona ka fo communiqué ko nala uye ayere ka fo ko avion ko ni bine ko fay ko asegna baragela o fogata se mali yere ko ni sapeur pompier ma ale ni munisma mo ko nunu ko ni u fanga fara nyonga wala sa ka sega tasma ko ni dala sa ko wa o yere fenete melen ko fa ka boyeno mali finti la ka munu be no ni uluka baranya shilendo mugu jugu ulula chelima ulu yere ko ni fene yo u se fa ka se ni yoro ko falena wala sa mina munu ko be avion ko nala ka se ka ulu ko ni dala sa wala sa mugu jugu kana se ka ci wala sa mugu jugu kana se ka ci ni avion bine ko fe albi communiqué nga fola ko jeblu do ko ni lawlila ni ulu ko ni seke kela we ulu ko ni bena ni avion ko ni binyoro la ni ga jete mina ko ni ke ka seke lu ke ga do wala sa ka seke avion bi ka anya do ko sobe no asro ni de fore ko ni me avion yoro la wala mani fem ko ni kera ni avion ale ko ni bini sababu kawla dona ka fo ko ni avion bi ko ni wakati ko gaw aéroport ale ko ni munda tuna ga ka bela jella dona ka fo ko akla ka dayele ka hakilla jigi ka fo ni avion ko ni bine fle ni ko ni bora mali ko ni ka avion na munu nana ka bo Russie utkalo temelena ko o avion kuranu ko o kele ko ni bine fle ni mo fla ulu ni tora akola ambalima woni kibarone ko mambulu kada kuluka ani che aka kuluma jelo o kambe anyogona were